o kuma kira kan soli a wolonfilana annahu yurja ijabata da'i iza qaddamaha yayi mogon bala ka ala wele ni kona ka kira kan soli bila ɲɛfɛ o de ye latile o de bi dayɛlɛ i bi sɔrɔ ka don ala kan min ka di i bi sɔrɔ k'a fɔ o la o de la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ala ti mɔgɔ ka dugawu la segi ma bayna solatayni dugawu fila mun bɛ soli ni ɲɔgɔn cɛ i ye soli kɛ kira kan dayɛlɛra i ka hami jira ala la i tilara ka soli kɛ kira kan o kuma dugawu fila min bɛ kira kan soli kɔfɛ sadiri dugawu min bɛ kira kan soli fila ni ɲɔgɔn cɛ ka maloya bi ala la ala ka o tigi ka dugawu la segi na ma jaabi o kuma na a wo shekina ko e min bi soli kɛ kira kan dɛ ko a bɛ e ka dugawu jaabi de sabati ni yɔrɔ la an bɛ jamanadenw fo an y'a fɔ u ye kuranna kumakan ti sɔsɔ ala ko inna ma'al usri yusra ni nɔgɔya nana a dɔko gɛlɛya bɛ kini mɔnɛ ka di dɛ mɛ n'i taari biri malo sɛnɛyɔrɔ la ka malo k'a cogo lajɛ ka na tobilikɛla ɲininka barama kɔ kalayali la n'a mɔnɛ sigira e kɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ a bɔra gɛlɛya dɔw la ka sɔrɔ ka na jamanadenw ka sabali ne y'i ka faama kɛlɛ yɔrɔ jumɛn faama don n'i ye i yɛrɛ ka faama kɛlɛ i bɛna faama wɛrɛ min sigi o bɔra yɔrɔ jumɛn donc n bɛ o de fɔ jamana in an ka jamana in minɛ an bolo fila la ni nin bɔra an bolo a tɛna bɔ an bolo ka kɔrɔ nka taafa bi dɔgɔya dɛ Thailand filɛ Thailand ni Chine balo kun bi bɔ yan Moribo tile la mais olu y'u yɛrɛ ta k'u janto u yɛrɛ danbe la bi olu bɛ yɔrɔ min na bi avanceli da don yɔrɔ Chine kɔni tɛ ninnu bɛɛ kun bi balo Moribo tile la yan minnu bɛ tariku dɔ dɔɔni u b'a kalama ma gɛlɛya ni a waati de don anw da in ti foyi ye jamanaw bɛ yen n'olu ta dari ɲɛ kɔrɔ i bannen bi sɔn an bɛ dugawu kɛ an ka jamana marabagaw ye